galodo galofi ala ka kuma filɛ الذين آمنوا وعملوا الصالحات في القسط minnu limaniyara limaniya kɔfɛ ka baara ɲuman kɛ ko da de ti gosi jogo la ko ala de ye yafa masa ye ko da de kana gosi nin na fiyewu ayiwa olu ka kalan ma tɛmɛ kuranɛ yɛrɛ kan u bi kuranɛ ɲɛfɛ dɔɔnin o anw kɛ u bi kuranɛ ɲɛfɛ dɔɔnin bon mais ala yɛrɛ ko uli baqiya min tora ni mɔgɔ damadɔni ko olu kun bi mɔgɔw bali ka bɔ cɛni u kun bi mɔgɔw bali anil fasad u kun bi mɔgɔw bali ka bɔ cɛni o kumana ni baliba ma sɔrɔ cɛni na parce que u y'a kala kuranɛ na u y'a faamu kojugu fana ko ala de ye yafa masa ye seli dɔrɔn min ka di y'a kɛ ala bi yafa galon don a bɛ hadisa sabatilen bɛɛ la i si bɛɛ seli minɛnen a ti kabayira kelen jugu mun yafa a t'a yafa ayiwa izawu tuni bati ayiwa mana tant que kabayira jurumu ma to ye ala ka hinɛ ten mais o ti jigitigɛ danga ye la an y'o fɔ k'o ban mɔgɔ bɛ se ka kɛ cɛnni kɛ i bɛ se ka kojugu kɛ i bɛ se ka kojugu kɛ setanɛ bisi la mais yanni i ka dɛsɛ i bɛ segin i kɔ k'i ɲɛsin yafa tigi ma ala bi sɔn mais o tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min duminen don walejugu kan k'i jigi da ala ka yafa kan o n'o tɛ kelen ko jamakulu dɔw halakira ko n'u sinu zɔnna billahi ko wallahi kɛzɛbu law kanu yusinuna zɔnna billahi la ahsanul amala maa o maa mana i jigi da ala kan ko ne jigi ka ɲi ala la ala bi yafa ko nkalon don ko ni tiɲɛ don ko a tigi bi baara ɲuman de kɛ maa o maa y'i jigi da ala kan i bi baara ɲuman de kɛ o kana nɛgɛ nkalon don wallahi faalu i y'a ye nin jamana in bɛɛ halakira a n'a karamɔgɔ bɛɛ a n'a dɔnnibaa bɛɛ de halakira ɲɔgɔn fɛ mun na parce que karamɔgɔw y'u ka baara bila karamɔgɔw ka baara ye jumɛn ye k'a fɔ cɛnnikɛla ma a to u ma sɔn k'o kɛ u bi cɛnnikɛla ye u bi tɛmɛ an na parce que olu t'a kɛ mais jamana bɛ halaki don min na an y'a fɔ siɲɛ caman an b'a Aisata de bɛ alakira ɲininka k'u kun tɛ seli wa kira k'u kun bɛ seli k'u kun tɛ sun wa kira k'u kun bɛ sun ko Jibirila natɔ jamana halaki a ye dɔnnibaa maa ba tan ni kɔ de ye jamana in kɔnɔ minnu bɛ siran ala ɲɛ u bɛ ala bato a seginna ka taa ala yɔrɔ ko ne fililen don parce que a b'a dɔn dɔnnibaa ka bon ala ma Jibirila seginna ka na ala ɲininka a ko ne filila wa cogo min a ko mun na a ko n y'a sɔrɔ dɔnnibaaw de bɛ yen minnu bɛ ka kɛ e ala bato a ko bihim fabda a daminɛ o karamɔgɔ ninnu a daminɛ olu de la olu de fɔlɔ halaki i ka sɔrɔ ka se tɔw parce que u ye baara bila baara ye jumɛn ye kuranɛ ko k'u kun di mɔgɔw ladi bilen ka bɔ wale jugu la wa kanu la yatanahawna fa'alu ayiwa u kun di kuranɛ u kun tɛ a fɔ walejugukɛla ma a to o kama jamana bɛɛ halakira ne ka karamɔgɔba in nana ni diplôme ba ye n'o ko fɛn o fɛn ka di ye a kɛ ala ye yafa masa ye ala ye yafa masa ye nka janɛmɛ tɛ ne ta ye dɛ naam walezina kafaru mɔgɔ minnu kafiriyara lahum sharabun min fɛn b'olu bolo lahara min hamimin o ye hamimu ji ye hamimu de kɔrɔ ye ji min foyi tɛ goniya min bɛ goniya wɛrɛ tɛ goniya min kɔfɛ o de ye hamimu ji ye a tɛ se ka to kɔnɔbara la n'a kɛra i da a bɛ jigin de wa azabun ɲangata bɛ kafiri ye alimun min ka bon u ye kafiri kɛ bolisɔnna de ye kafiri tɛ bolisɔnna da kafiri ye maa min fitiri waleyara a maa ma o de ye kafiri ye mushriku de ye sɔnnikɛla ye
tari ma faamu de kafiri tɛ n'a fɔra kafiri dɔrɔn aw bɛ sin ka boli sɔnnaw ye la selila kafiri fin yɛrɛ bɛ yen k'a sɔrɔ a bɛ misiri kɔnɔ ne m'a fɔ dɛ innahum kafaru billahi wa rasuli wa matu wa hum fasiqun o ye kuranɛ aya de ala ko k'u to misiri kɔnɔ ala k'u kafiriyara ni ala ma u kafiriyara muhamadu ma wa u sara fana k'a sɔrɔ u bɛ tiɲɛni de la mana u sara k'u to tiɲɛni na o de la u kafiriyala ala ni kira n'o tɛ u ko la ilaha illallah u y'o fɔ u bɛ ka seli kira yɛrɛ ka misiri kɔnɔ mɛ u bɛɛ ko ala ko la u kafiriyara ni ala ma kafiri kana boli sɔnna ta kafiri la dɛ selila finma selila misiri kɔnɔ kafiri yɛrɛ bɛ seli misiri kɔnɔ tari ma faamu naam bima kanu yakfuruna u ka kafiriya in de sababu la bawo in ye sababiya de u ka kafiriya in sababu de la u ye nin ɲangata in sɔrɔ wallazi ala de ye masa ye ala de ye tile kɛ diya an yelenbatigi ye ni ka kalo kɛ nɔɔrɔ ye ni ka tila k'u labɛn ni k'u kɛ jɔyɔrɔw ye tari aw na dɔnniya aw ka sanw jate la ani jatew zalika ala ma ninnu dafiyew fo n'a kɛra bele haki tiɲɛ yɛrɛ don a tulonkɛtɔ tɛ ala bɛ daliluw bange jamakulu bɛ ye ya'lamuna minnu bɛ ko dɔn wa huwa allazi ja'ala shamsa diya ala de ye tile kɛ yeelen ye i n'a fɔ yeelen min bɛ jenini kɛ tasuma b'a la wal qamara a ye kalo kɛ nuura nɔɔrɔ ye funteni t'o la a tɛ jenini kɛ o tuma na o bɛɛ ye kabako ko de ye ale ala ka kabako la a ye min kɛ adamadenw ye wa qaddarahu a tilala tuguni ni k'a labɛn ka a sigi manazila manizilaw la mana manazilu de kɔrɔ ye kalo ni yanni dɔ tafsirikɛla caman ye kalo de ta mɛ tafsiri dɔw ko la ko kalo ni tile bɛɛ de ko don u bɛɛ de takdiru kelen bɛ manazila u bɛ boli o de kɔnɔ u bɛ segin o de kɔnɔ o de la shamsu yudriku an tudrika al-qamara wala qamar sabiqu an-nahara yasbahun kullun fi falakin yasbahun o tuma na u bɛɛ bɛ boli siraw fɛ dɔ tɛ gosi dɔ la mɛ ala ko yan dɔ a ko wa qaddarahu manazila o tuma na a ko a ye a labɛn ka sosow d'a ma manzila a jiginyɔrɔw d'a ma o jiginyɔrɔ ninnu na u b'a fɔ ko samaniyatun wa ishirina manzilan ko a bi bɛn manzilu 28 de ma o tuma na manzila 28 dolo dɔnnaw b'o dɔn kosɛbɛ wa ishirina leila min kulli shaharin kalo o kalo tile 20 a bɛ taa burusi dɔ la a bɛ taa manzila dɔ la quoi a ko ale ala y'a dabɔ a kama li ta'lamu adada sinina tara na se ka sanw jate dɔn mana e bangenen san 20 ye nin ye san 15 ye nin ye karisa fatulen san 20 ye nin ye san 15 ye nin ye a bɛ se k'o dɔn min fɛ o de ye dugu jɛra tile binna kalo jɔra kalo san o tuma na ko a ye o dabɔ o de kama wali hisaba ani jate a n'a ka se ka jate dɔn jate si bɛɛ de ko jate si bɛɛ ko don kurun kɔnɔna b'a la tuwo kɔnɔna b'a la n'i tununa i b'i kun jan ka kalo lajɛ walima ka tile lajɛ a bɔfan o la nin bɛɛ ye jatew de ye a bɛ se ka sira jira i la taa yan fɛ segin yan fɛ ala ma nin da adamadenw ye fu ten han a y'u da de bila haq a b'a sɛbɛ la na yufassilu al-ayati ala kɔni bi kabako bange aw silamɛ aw adamadenw ye nka
a bɛ kɛ jamakulu de ye min b'a dɔn dɛ hakili bɛ min na n'o bɛ miiri naam inna fi ikhtilafi layli i k'a dɔn su fɔnkɔɲɔgɔnya la ani tile fɔnkɔɲɔgɔnya la ani ala ye fɛn minnu da kabakolo la kabini mɛlɛkɛw ni kalo ni tile ni dolo la ani dugumakolo la kabini kulu ni adamadenw ni fɛn wɛrɛw la ngalena nin ye dalilu bangenenw ye jamakulu bɛ yatakuna minnu bɛ siran ala ɲɛ o tumana ala ko n'i ye nin lajɛ su koli ni dugu jɛli ni maa min y'i miiri o la su ka ko dugu ka jɛ ni fɔriw kɔni bɛ yen kodɔnnaw bɛ yen baarakɛlabaw bɛ yen recherche scientifiquew bɛ yen nka ni diɲɛ bɛɛ jɛra ka réunion kɛ n'u bɛnn'a kan sɔgɔmada fɛ k'u ka lazara se u bɛ ala kɔnɔ dɛ o tumana o yɔrɔ la su koli ni dugu jɛli su bɛna ni dibini min ye ka tile effacer ka dibi don kumaw na fɔ a ti ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔfɛ tuguni yeelen bɛ tila ka na min tɛ tile ye tile yeelen de don mɛ nuru bɛ na ka na dibi gɛn ka bɔ yen ka sɔrɔ tile yɛrɛ ma bɔ fɔlɔ ko ni mɔgɔ min y'i miiri o kɛcogo la k'a dɔn nin tɛ américains nɔ ye chinois nɔ tɛ ni a ma dan o ma dɛ wa ma khalaqallahu fi samawati ala ye fɛn min da kabakolo la n'o ye mɛlɛkɛw ye n'o ye kalo ni tile ni dolo ye wala ardi ani dugumakolo la n'o ye baganw ye ani kuluw ani babaw ani kɔjiw ani yiribaw an'o n'a ɲɔgɔnna la ayati wallahi nin ye dalilu ye k'a fɔ ala bɛ yen nin ye dalilu ye k'a fɔ nin tɛ basaru nɔ ye nin ye ala ka baaraw de ye nka a dalilu bɛ mago ɲɛ jɛni ye liqawmin jamakulu bɛɛ ye yattaquna minnu bɛ siran ala ɲɛ nin ye dalilu ye dɛrɛ recherche yɛrɛ ma tila nin dɔw la fɔlɔ recherche yɛrɛ ma tila maa na fɔlɔ hali bi docteurw bɛ adamaden kan adamaden yɛrɛ ɲɛ ma se ka dɔn u ko ni adamaden n'i y'a tila 100 ye min dɔnna na o ti tan bɔ recherche fɛ i y'a ye hali bi muso sin docteurw ma recherche scientifiquew ma se ka tila muso sin na fɔlɔ a bɛ nɔnɔ bɔ cogo min na ani a dilalen bɛ ala fɛ artikazu kelen bɛ ala fɛ kɛcogo minnu na hali sini o ɲɛ bɛ ka ɲɛ sin dama mana i b'a dɔn ala ye masa kabakoma ye dɛ a bɛ jɔ ye ayiwa sadakallahu